Beka Bimali Fle, Malikono, and Maliko Kanga Fulia, and Waliman Bekata, Awe, ne Bimalika, Dunkibaru, Wati, Bie, Janvier Kalukle, Mwaye, Samba Fla, and Mwanani, Amafo, and Akabsimla, Kunafoni, Keneka. Janvier Kalo Kile Mugan, Samba Kele, Kemekondo Biworo, and Kele, Janvier Kalo Kile Mugan, Samba Fla, and Mwanani, Bie, as Sambiworo, and Sansabai, Mali, Surasia, Osira Singa, Kakene, Ogumukonai, Mimetalike, Surasuko, Hakila Jinge, Abarola, Ola, Abaro Kera, Bi, Somadena, Ikadoka for 34e Regimala, Nue, Génie militaire, Baranumbra Jerekara, O Konana, Ikado, Anyama, Tumemamulo, Wesurasu Brajeka, Kundi, chef suprême des armées, colonel Assimi Goïta. Ale krefe mimetalike surasi nyema chama urutume akeneka kata CNT nyema ikado ru brajile tume kafara prime minister ne jachimnake aywa baro damna ne femi jamana nyema ale sule keneka aye jirifere koninda wala sapo ke tashiblay mamun ngoni uniti malikola kata tashiblaka ka nyesu urumo bara no brajile konana uye aywa medai dike madoko ni usiku ni tamara ke keleda konana no nitora ula medau jira urumo wotemene kofe ma wala beri no munu fonon kera sobi kama woro ni kisi ko bo sayama ikado kafo awameda dira uru fonoma nie akmo kuma ni plasona donato konana amedo akonana ka to brajile wala kanyesi auma Halisa surasuka aywa 20 janvier hukumukona noye mali surasia sigile singa osambi orone saba onyajo hukumukona katika Sujata noye aywa 3e région militaire omsuka jekulu noye femme solidaire ani femme secrète awa ufarala nyonga nika nyanaje basi singa aywa bi janvier kalokile mwa bafla ani mwanani akera kati likesi odurati treka biura lena negenta ani duru wati ni mamu ya hakilnata uye aywa Madame Traoré Madina Gindo alena kama ya hakilnata defaya otumbe mami mbulu uye kati merka dangana na nwe Mamtu Traoré ngale masela keneso mami ale jorofa okera ikado kafo aywa kuma najo ale mouvement BSSI o mado aywa metalike kene dema ya la okafa me mami mo uye ikado kafo Madame Jakte Jenebu Sangari ale femme leader uka nyema ye katika ufe neno ni ataka laje kenenga mapa chama antumene no ikado kafo coalition angatana ye onyema ale na katonde urutumbe akeneka katase ka muso brajilema ani muso jabulu chama katikona na brajile tume ikado mimetalike katiko cercle anyema koro Elhaj Mamadou Traoré Sale ale tume keneka kafra dutila kauka fokata se anga dozuma brajile tume wala saka kwake anala donc lidala ami washije ale tume keneka katase zotama brajile tume wala saka seka aiwa akoko ni sabakoroja ola wala sa oka bakumba na kola bimali ka chido ndima keneka anga nyamada oga soro lumve mali yergo warbanda chiginda jare ndan kabiri mahar arme ndan kabori mahar arme mali yergo arme mali yar koingo yer war arme mani kajoga kai hal kidira la kidal har arme me chichimi oro hanna kadira chijinda jari oro kai mali gando berose yer koi mafaba arme dia mafaba arme alfadia hoi kakara arme mali wanda gui kuradi so angatafe ubejelendo adana yada armeka arme mali anyogonte arme malio musouga arme malio chauga arme malio demseuga arme malio munu chaubana alaka huna ushida alaka libania dauma Bela Jelefu
surasi muso minnu dara ne na ka ne kɛ malɛni ye wari t'a sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ bonya dɔrɔn de don ni bonya ma mɔgɔw wɔfa dɔgɔyama b'i fa n bɛ Sarata Jakite fo kɛnɛ in kan ka bɛɛ lajɛlen fo Nadia min bɔra fo Bamakɔ ka na n ka partenaire ɲɛnama don ko ka bɔ ka Nadia fo Madame Tall a n'a ka jama nana n b'u fo n'o bɔra yen ka DECAP fana fo kɛnɛ in kan kosɛbɛ ani jeune musulman b'a ɲɛmɔgɔ n'o ye Buhari Jalo ye n b'u fo ani Buhari Jakite baw bɛɛ lajɛlen fo taa patron fo n'o ye DECAP ye n'o bɔra yen Monsieur Gueye Bia honorable n ka foli bɛ s'ale fana ma ka Monsieur le maire fo ka autorité fɛn fɛn bi yan préfet musokuntigi fɛn fɛn bi yan Jɛnɛ bi yan n ka foli bɛ s'a ma ne yɛrɛ ba bɛ n kɔ. Lafiya fɛn fɛn bɛ min na an balimaw sɔrɔsiw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ san 1961 Mali y'a ka sɔrɔsiw tubabu sɔrɔsiw labila k'a bɛ se an yɛrɛ la ka Mali armée sigi sen kan o kɛra le 20 janvier bi ɲɔgɔn donya 1961 Ala y'a bɛn a sen ma janvier an bɛ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ yan Mali ye sɔrɔsiw labila ka MINUSMA gɛn Mali ye Nations Unies gɛn ka France gɛn ka G5 Sahel gɛn ka an wasa don an ka armée la an nisɔndiyalen don bi an wasalen don an b'o foli lase armée ma o de ye bi kɛnɛ décor ye an bɛ min planter fɔlɔ janni an ka don. Bonne fête an b'a la deli Ala ka san wɛrɛ ta yira n na a k'an sɔrɔ kɛnɛya la a ka jamana pacifielen sɔrɔ a ka jamana unifielen sɔrɔ a ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ kɛnɛya la wa mɔgɔ minnu bɛ yen n'u taɲara halisa an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu bɛ yen fana n'u man kɛnɛ an ka hakili t'u la an ka dugawu k'u ye saya a ka gɛlɛn mais minnu taara an ka hakili to u kɔmɔgɔw la an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ bɛɛ k'i jija dɛrɛmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca hali ka bɔ yan ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa foli k'u la an bolo o ye ko belebele de ye donc bɛɛ k'i cɛsiri o la a man kan an ka kɛ manifestation dɔrɔn ye mais minnu m'u t'u kɔfɛ pour ka se ka ɲina u k'a dɔn k'a fɔ u cɛw fatura jamana ko de la u k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'u hakili b'u la donc les femmes veuves an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen encore une fois bonne fête de 20 janvier vivement la prochaine édition merci beaucoup. aw ni hami sɔrɔsimuso aw ni jɔrɔ sɔrɔsimuso de bɛ kɔnɔ ta a cɛ bɔ don ka jigin a cɛ ten fo den bɛ san 3 sɔrɔ ni cɛ nana kanu la ou bien kanu su den bɛ boli a b'a fa dunanya filɛ sɔrɔsikɛ de ye du kɔnɔ dunan ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen sɔrɔsimuso aw bɛ fo sufɛ aw bɛ si ka miiri aw bɛ si ka hami mais sɔgɔma mɔgɔw t'aw ɲɛda furaselen mɔgɔw t'a dɔn aw la aw kɔni tɛ ye muso wasolenw na aw tɛ ye nafolobatigi musow la mais aw kun kɔrɔtalen don ka d'a kan an ka fama kɔrɔkɔrɔbaw ani an ka alimamu ani an ka turabudalaw olu kun ye fɛn caman ye u ka kow la donc u ka sigow ni fɛnw na u kun ye den dɔ ye ka a bɛna bange don dɔ a bɛ jamana bɔ bolo la o den ye jɔn ye o ye Asimi ye bi Ala ni Asimi kama anw sɔrɔsimusow hami t'an an na jɔrɔ t'an na n'an cɛw taɲana Asimi de bɛ nafolo da an ma min b'a to an bɛ so jɔ an n'an denw bɛ taa ka tila ka ɔkɔlisow bolo da an denw bɛ kalan i n'a fɔ tɔw denw bɛ kalan cogoya min na donc différence foyi tɛ an ni mɔgɔ cɛ Asimi de y'o kɛ Asimi ye jamana bɔ bolo la ne yɛrɛ fɔlɔ ne tun bɛ n waso n ko ne mɔkɛ ye Indochine kɛlɛ kɛ ka tubabu bilen bɔ bolo la mais bi an b'an waso ni Asimi ye k'a ye Afrique bɛɛ bɔ bolo la Asimi ɲɔgɔn jamana kɔnɔ a tɛ o ye anw ka fierté de ye sɔrɔsimusow a y'aw yanba a y'aw kun kɔrɔta lebu t'aw la je vous remercie. kɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ sago ye Ala ka Mali kɛ Mali marabagaw sago ye Ala ka Mali Ala k'an bɛɛ kelen ma Ala k'o kɛ a ka Ala bonya kosɔn Ala kira kɔni kosɔn bidon hɔrɔma ani nin kaloba in barika Ala k'o k'an ye n'an ye Ala n'a ka kira barika da
don bɛ falen kumaw bɛ falen don bɛ n'a ko don masa bɛɛ ni tile an bɛ Afrique masaya ye banfura ye Ala ye Mali ta di Asimi Goïta ma bi ka tila ka farafina masaya tɔw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ bunsa ye k'a gulon a ka banfula la donc Asimi ka fara a balimakɛ cɛ 4 kan n'an b'a f'u ma ko les 5 colonels. Le chiffre 5 n'est pas n'importe quel chiffre. Ni mɔgɔw b'a dɔn u tɛ kulonkɛ a la ni Mali juguw b'a dɔn u tɛ kulonkɛ a la ni maliyɛnw yɛrɛ bɛ nin duuru valeur dɔn maliyɛn bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ u kɔkɔrɔ Ala m'o kɛ gansan dɛ donc an b'a ɲini Ala fɛ u ye Mali kunnawolo ka farafina kunnawolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u malo Ala k'u kun jigin ya Rabbi Ala k'u dɛsɛ ka fara cɛ min n'a ka misɛn n'a ka tani tɛ kun cɛ kumabaw la o ye jɔn ye Choguel Kokala Maïga Choguel Kokala Maïga diɲɛ cɛ o cɛ jigi o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ a kɛra nin cɛ 5 jigi ye ka kɛ maliyɛnw jigi ye ka gouvernement ta an bɛ dugawu kɛ Choguel ye Ala ka a sara diɲɛ ani lahara n'o bɔra yen an bɛ Kati yan de ni adamaden kɛra jɔra dɔrɔn i ka balo banna ni dusukun bɛ Mali la Kati de ye Mali dusukun ye n'a jɔra Mali bɛ jɔ kabini lawale fɔ bi o tuma na hali an bɛ ka fierté kɛ n'an ka colonel cɛ 5 ye c'est le produit du prytanée militaire de Kati o tuma na Katikaw a y'aw bolo 2 kɔrɔta a ka waso ni Katikaya ye an bɛ an ka Kati dugutigiw fo k'u barikada kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛkura Kɔnɛ bɛ yan le coordinateur des chefs de quartier sɛgɛnbali ni ɲinanbali a bɛ fɔ mɔgɔ caman ma mais nkalon dalen don i la mɔgɔ min dɔ Zira masa ye jango Bure Sanu n'a Dalahadiri Cɛkura Kɔnɛ an bɛ dugawu kɛ si ani kɛnɛya Ala k'a d'i ma i ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen n'an y'olu fo préfecture an bɛ foli di Haruna Jara n'a ka staffu ka foli di mairie ma conseil de cercle an bɛ foli d'u ma Zale tɛ yan nga le Ségal continue toujours Zale a ye baara min kɛ a bɛ a balolen don wa a tɛ tunu fo ka dugukolo meleke a y'a kɛ a faso ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a sara n'an y'olu fo an bɛ an ka sɔrɔsiw fo commandant de zone n'a ka jama kuma dɔ bɛ yen ne y'a fɔ ça n'engage que moi mais ni n seginna a kan n'a fɔra ko jamana wari ko k'a tila tilayɔrɔ 3 n'a dira ne kɔni ma ne b'a tila tilayɔrɔ 3 sɔrɔsiw ani dɔgɔtɔrɔw ani enseignants ne b'a tila ninnu 3 de ni ɲɔgɔn cɛ awɔ les métiers les plus importants o ye nin métier 3 ye a tuma an bɛ Ala deli ya Rabbi ama Ala k'an ka jamana ye Ala k'a kɔrɔta ne jɔlen filɛ ni fini ye Jɛnɛbu Sangare de ye ne habillé la présidente de l'association des femmes leaders ni Jɛnɛbu n'a ɲɔgɔnnaw cayara musokolon kasira ko musoya ye mɔnɛ musoya tɛ mɔnɛ dɛ dusukolontanya de ye mɔnɛ an ye musow ye musow minnu kɛra reines ye Afrique kɔnɔ yan musow minnu kɛra chef de guerre ye Afrique kɔnɔ yan ka musow ye minnu kɛra dugutigiw ye anw fɛ yan muso dugutigi tun bɛ yan Mande o tuma musoya tɛ ko lankolon ye hali n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ ka kule ni cɛba minnu ye n ko musow de y'u bange tubabuw ko c'est la femme qui souffre pour donner la joie ka masakɛ bange ka waliju bange ka kɛlɛcɛ bange ka jamana mara masakɛ bange Jɛnɛbu a bɛ baara min na k'i musoɲɔgɔnw dɛmɛ k'u bɔ sɛgɛn na k'u bɔ yɔliyɔli la k'u bɔ furuso kɔnɔ sufɛ kasi ni tilefɛ kasi la hali don o
ka handicapé fara ɲɔgɔn kan ka finiw d'u ma ka balo d'u ma ka hinɛw la k'u jigi tugu donc kuma ka ca nga an bɛ dugawu kɛ Mali bɛ jouer bi an ka jamana armée a sigira sen kan ka bɛn 20 janvier ma o kuma na Mali kɛlɛcɛ ka ca min tɛ mugucilaw ye an ka balontannaw u bɛ kɛnɛ kan u bɛna jouer bi ka bɛn 20 janvier fana ma Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Ala ka u gagner u kana da gagner ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin kusi kupu in Ala k'a don Asimi ani Choguel ni gouvernement ni Maliyɛn bɛɛ lajɛlen garisigɛ la an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o k'an ye Ala k'an ka jamana in Ala k'a basigi Maliyɛnw Ala k'an kan bɛn min ka gɛlɛn surtout Maliyɛnw an ka bɛn an ka bɛn ka segin an ka bɛn an ka kɛ Mali in fɛ an ka juguya dabila an ka ɲɔgɔn lagosi dabila n'o kɛra an bɛ min ɲini Ala b'a d'an ma Ala ma tugu foyi nɔfɛ fo bɛn ani kanu Ala b'o de la Ala ka kanu don Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ sanfɛ ya Rabi Ala k'u kan bɛn anw yɛrɛ minnu bɛ dugu ma Ala ka hakili ɲuman d'an ma anw de bɛ ɲɔgɔn dafa Ala k'a to an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dafa ni hakili ɲuman ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka musow fo ka denmisɛnninw fo bɛɛ lajɛlen mɔgɔ sen y'i se yan famille leader fɛn o fɛn bɛ yan jamana jɔla fɛn o fɛn bɛ yan an tɛna se ka bɛɛ ta i tɔgɔ ma nka bɛɛ ka foli bɛ yan ni jamana lafiyara a ka di anw ɲamakalaw de la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan biro tɛ anw bolo finance t'anw bolo an ka biro n'an ka financier an jatigiw de o tuma na an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u sɔn parce que ni kɛlɛ y'i minɛ k'i lafasabaga minɛ i bɛ to a rɔ dɛ ɔhɔ o tuma na anw bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali basigi Ala ka Maliyɛnw ya Rabi a ma a ka jeliw ta fanga Ala k'o d'aw ma ni jelisɔn cayara dɔrɔn jamana bɛ diya parce que mɔgɔ o mɔgɔ tere ka jugu jelisɔnbali tere ka jugu diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ta ye sɔli Ala Muhamadu ka an ka seko ni dɔnko a maa fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka nali la ni kɛnɛ kan maa minnu fana ye kɛnɛ ɲɛnamaya an b'u fo u ka nin baara ɲuman na u ka nin fasoden ɲumanya la parce que bi an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen maa kana jɔ i bɛ mun kɛ walasa ka maaw hakili dayɛlɛ ka maaw bilasira donc association fɛn fɛn y'i sen don nin na an b'a bɛɛ fo an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'u fo u ka cɛsiri la an bɛ k'an musow an b'aw fo kosɛbɛ a ka foli bɛ yan ne bɛ nin kɛnɛ kan a sababuya ye Namura ye hali bi 20 janvier hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Nɛma Sagara ni ale yɛrɛ ye DIRPA o ɲɛma ka danga don n'o ye Turasiw ka kunnafoni jarayɔrɔ ye Nɛma Sagara a ye a jira awa Mali yɛrɛ jabaraso la bi i ka dɔn ko jamana 80 ani jamana 5 olu tun bilalen don ka na Mali kɔnɔ yan nɔ i ka dɔn k'a fɔ walasa u ka se ka an dɛmɛ nka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye a kow kɛcogo ye jamana 85 ani 5 olu de tun bɛ an fɛ yan nɔ o sɔrɔsi dunanw nka ko kɛra cogo min na ko ma dogo maa si la Nɛma Sagara ale min ye DIRPA o ɲɛma dangan ye i ka dɔn ale de natigɛliw kɛ awa 20 janvier hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye an bɛ taa an ka marabolo segina kɔnɔna na n'o ye Kidal mara ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Kidal la ale tun bɛ juguw bolo kabi waati jan a bɛ san 11 bɔ novembre kalo tile 14 tɛmɛnen 2023 Mali kɛlɛcɛw ye fɛɛrɛ dabalaw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka don Kidal kɔnɔna na o la bi janvier kalo tile 20 2024 ayiwa Kidal marabolo fana o ma to kɔ ayiwa sɔrɔsiya sigili sen kan Mali kɔnɔ o sanyɛlɛma ɲɛnajɛ la o tuma min bɛ tali kɛ awa bi yɛrɛ la a ko kɔni kɛra nisɔndiya ko ba ye Kidal mara kɔnɔ a ɲɛma tun bɛ maa bolo sa o ye Kidal marabolo gouverneur ye n'o ye général Alaji Gamu a don in a kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Kidalikaw bolo ka d'a kan a bi waati jan bɔ olu tun balilen don nin wale in na ka sabu kɛ awa lakanako ye janvier kalo in tile 2024 i ka dɔn k'a fɔ ko ayiwa waati don waati min ni a man ka bɔ maliden kɔnɔ cogo si la ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 1961 o ye Mali sɔrɔsiya sigili yɛrɛ ye sen kan an ka jamana kɔnɔna na o la waati ma se diɲɛ san o san hakilijigin bɛ kɛ ka bila a don in kan walasa an ka dɔn an ka kɛlɛcɛw yɛrɛ bɛ jɔ cogo minnu na
o kuma janvier kalo tile 20 2 ani 1970 janvier kalo tile 20 2 ani 24 nin don in kidalikaw u ye tasibila kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu kɔni ni di jamana ma walasa an bɛ yɔrɔ min na bi o ka se ka kɛ o kuma min bɛ tali kɛ ayiwa kidal mara ɲɛma na n'o ye général Elhaji Gamu ale min ye gouverneur ye a ye a ka baaraw daminɛ sɔgɔmada in na ni min ye o kɔni ye drapeau yɛlɛni ye u ye drapeau yɛlɛ o kɛra gouverneur yɛrɛ o dukɛnɛ ma kidal kɔnɔna na min bɛ bɛn ani fara ɲɔgɔn kan ni keleya yɛrɛ ko fɔ u y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa o kɔfɛ u tɛmɛna ni baaraw kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ u ye jaladi dɔw kɛ n'o ye général Gamu a ye jaladi dɔw kɛ ayiwa sɔrɔdasi dɔw ma olu ye jala dɔw sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa dɔw bɔra jala fitinin naani ka yɛlɛ jalabaw la ayiwa o kɔni o baaraw kɛra yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u ye défilé kɔni kɛ ayiwa civiliw ka fara sɔrɔdasiw kan i ka dɔn olu ye défilé kɛ maaw ɲɛkɔrɔ min bɛ bɛn ani kelenya ko fɔ ko ni kɔni t'u ye défilé la i b'a dɔn k'a fɔ Mali kɛlɛcɛw u cɛsirilen don u bɛ ayiwa timinandiya b'u la walasa hali bi Mali a bɛ se ka lafiya cogo min na o kuma général Gamu a ka laseliw kɔnɔna na k'a daminɛ fo ka taa se a laban ma a bɛ ka tasibila ani waleɲuman dɔw k'o ta ka ɲɛsin Mali kɛlɛcɛw ma u bɛ jɔyɔrɔ min na bi Mali ko in kɔni na ko général Gamu a ma awa i ka dɔn a bɛ kunkan suma o kow kan walasa hali bi ka ko tɔw kɔni u yakubaya bi wulada in na Kidal kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi minnu bɛ yen nɔ olu ka ntorati jɛkulu olu ni Kidal denmisɛnw i ka dɔn u ye badenya ntorati kɛ k'o bɛ bɛn ani kelenya o b'o yira ayiwa sɔrɔdasiw ani sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa an minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an sera ka kumaba minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bi janvier kalo tile 20 2024 n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don Mali sɔrɔdasiya yɛrɛ sigilen de sen kan an bɛ ayiwa bi Mali a baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ an ka kɛlɛcɛw ye i ka dɔn hali bi Ala ka 20 janvier caman Ala k'o yira anw n'u la ayiwa sɔrɔdasi minnu ni olu ni tora i ka dɔn k'a fɔ jamana in kumabɔli la fo ka taa se civiliw ma an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye Ala k'u dayɔrɔ suma ayiwa nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniw la an b'aw fo dantɛ foli min na aw kana ɲinɛ aw kana sɛgɛn n'a ye jaa ninnu sɔrɔ k'u yɛrɛkɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa hali bi kunnafoni lakika aw k'o sɔrɔ k'a to a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ na sa aw k'an bɛn.